Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Les fans de Maître Badra Ali ou Badimidi Sabalikan, ne Badra ka fano. En bon wagati na ni ka bɛɛ fo YouTube sanfɛ, Facebook sanfɛ, Instagram sanfɛ, Viber ninnu sanfɛ. Yɔrɔ bɛɛ an b'aw fo aw mana kɛ mini opéra mini ninnu sanfɛ. Aw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'aw ye Maître Badra Ali ou Badimidi Sabalikan ka fanu ye n kanubagaw n b'aw bɛɛ fo dakuruɲɛ kelen sabu mun na adamaden n'i kanubagaw cayala i tɛ se k'u bɛɛ ta o tɔgɔ ma kelen kelen k'u fo dɛ n'i y'o kɛ i bɛ jalaki ayiwa donc ola an bɛna fɛɛrɛ tigɛ ka bɛɛ fo dakuruɲɛ kelen k'aw bɛɛ salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatu alhamdulillah suma alhamdulillahi rabbil alamina ayiwa ka aw lasɔmi dɔrɔn ko dɔw fa dɔw dencɛ dɔw kɔrɔ dɔw dɔgɔnin ayiwa n'o ye Maître Badra Ali ou Badimidi Sabalikan ne yɛrɛ de don dɔw ɲi de bɛ n ye dɔw yɛrɛ jugu de bɛ n ye mais o n'a ta bɛɛ de ka di ne ye bɛɛ ka di ne ye n b'aw bɛɛ fo ne bonya ka foli ye kisi ni nɛɛma ka foli silamɛya ka foli yɛrɛdɔn ka foli k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn alors bi sɔgɔma na an y'a décider ka bɔ ni recette kelen ye tuguni ka n'a di aw ma n'Ala ka jɛ ye mais aw kana ɲina a ye limaniya kɔfɛ a kana ɲina fana a ye sabali a kana an ka ala tɔgɔw ta ka taa maaw buruja n'a ye ka mɔgɔw escroquer n'a ye k'u arnaquer n'a ye a y'u dabila o tɛ sɔn ɲuman ye o tɛ hɔrɔn yɛrɛ sɔn ye kuma tɛ silamɛ ma a ye sabali a kana waleya ninnu don a ka waleyaw la les fans Badara ka fanu aw bɛɛ bɛ wasa sɔrɔ a kana ɲina groupe bɛ yen an ka groupe ninnu bɛ yen hali bi hali sini groupe min bɛ yen bi na ka ca ka tɛmɛ min tun bɛ yen kan baaraw de caya kojugu fɛ a tɛ mankan yɛrɛ mɛn na réseaux sociaux sanfɛ joona joona ten sabu groupe cayara kojugu donc an ka tan ka dɔgɔ ka yɛlɛ réseaux sociaux sanfɛ mais désormais an bɛna daminɛ fo gɛlɛma an bɛ ɲɔgɔn na o tɛ kɛlɛ ban kan ye groupe min bɛ yen a ka ca ni groupe 20 ye actuellement donc il suffit seulement a bɛ numéro de contact ta après message vidéo ɲɛfɛ n'a ye numéro de contact ta a b'an contacter n'o kɛra bɛɛ dɔrɔn aw sago bɛɛ lajɛlen sɔrɔlen don aw ni cɛw ni baraji an bɛ na ni vocal suivant merci k'aw tan don ka da aw ka tan don kɔrɔw kan tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la a bɛ damadenw jɛnkun bɔ a bɛ maa jɛ ɲɔgɔn bɔ aw ni ce aw ni cɛw yɛrɛ ye a diyara an ye a bɛnna ma vraiment an b'aw fo de tiɲɛ tiɲɛ na ka tila k'aw fo ka ban k'aw fo ka tila k'aw fo merci à tous foliw tɛmɛnen kɔfɛ an b'a ɲini ala fɛ ka ɲini cira fɛ ka dugawu kɛ diɲɛ ye ala ka diɲɛ ɲasuma ka farafinna ɲasuma ka fara gɛlɛya ɲasuma ka farafinw dama don da kelen fɛ k'an bɔ da kelen fɛ k'an bɛn kelen ma ka nanzaraw bɛn kelen ma ka an ni nanzaraw bɛn kelen ma ala ka fitinaw jufa diɲɛ kɔnɔna na ka hakilisigiw di ka ɲɛmajɔw di an bɛ dugawu kɛ banbagaw ye ala ka hinɛ olu la ala k'u jigi yɔrɔw ɲa ka ɲɛnama hinɛ k'an yɛrɛw ye k'an yɛrɛw ɲɛ k'an ka denw kɔnɔ an n'u bɛ taa jɛn kiti min na ala ka t'o nɔgɔya an n'u ye an bɛ ala dari minnu n'an ma ɲɛnɛ ala ka kɛnɛya di an ni banabagatɔ tɔw bɛɛ lajɛlen ma minnu ka kɛnɛ an bɛ alaba in dira ala ka dɔ fara olu ka kɛnɛya kan se bɛ minnu ye ala ka dɔ fara u ka se kan se tan ninnu ala ka dɔ di olu ma a ka se k'u ye hami o hami bɛ min na ala ta bɛ bɛn ala o dilan ala k'an yɛrɛkun bɛn foyi tɛ bɛn bɔ bɛn ni damaden ɲɔgɔn bɛnna i k'a dɔn ko ala fara nin b'aw kan na cogo bɛɛ lajɛlen na ɲini fɛn bɛɛ lajɛlen na ɲini ta bɛɛ lajɛlen na sɔrɔ fɛn bɛɛ lajɛlen na ala ka ɲini fɛnw kɛ sɔrɔ ye ka baraka jɛ n'a ye masha Allah ka baraka don an ka denw na k'an musow ko la an ye k'an denw ko la an ye k'u majigi k'u kunbɛn k'u d'an ma an ka se k'u kɛ an sago ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka fɛn o fɛn kalifa an ma ɲɛnamaya kɔnɔ an ka se k'u ladon donko ɲuman na yanni kiti dɔn jɔn kɛ parce que adamaden i ka mara kɔnɔna na fɛn fɛn b'i ka mara la o bɛɛ latigɛ boli bɛ e de ma yan'a tigi ka taa balikuya k'a b'a yɛrɛ ta k'a yɛrɛ ta ka bɔ e k'a doni ta ka bɔ e kan o y'a sɔrɔ a ko bɛɛ lajɛlen faralen bɛ ɲɔgɔn kan k'a da ɲɔgɔn kan k'a di e de ma a dilanna e don a tiɲɛna e don ala k'an ta o dilan ye aw bɛɛ ni ce vocal suivant an bɛna ni Hayisu Kabir Mudosi Kabir ye inshallah alors n'an ye foliw kɛ ten ka dugawu kɛ ten duba jama an b'aw fo k'a fɔ aw ɲɛna k'aw ɲɔgɔn man da a ɲɔgɔn ma ye a bɛ duba jama lajɛ kosɛbɛ k'a kɔlɔsi k'a lajɛ ko duba jama min bɛ duba sanfɛ tiɲɛ yɛrɛ la kulonkɛ tɛ jama nafa ka bon parce que an ye farala ɲɔgɔn kan ka ala dari caman kɛ tiɲɛ yɛrɛ la an waleyaw ma bɔ kulonw fɛ a kabakoya b'an na kosɛbɛ an bɛ kabakoya ala ka waleya ninnu na ka ɲɛsin dubadenw ma kelen an ka dugawu jaabi nɔ kelen an bɛnnen bɛ kelen ma kelen i tɛ taa sɔrɔ fitinaw ni masibaw bɛ wuli jamana kɔnɔ ou bien diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na k'an bɛ dugawu kɛ lama tuma caman na a caman bɛɛ ka teli ka jaabi kabako don dɛ hali Ibrahim ninnu nacogo ninnu bɛɛ n'i y'an ka aladariw ta k'a bɔ a kɔnɔ i b'a ye a tɔ b'i den kɛrɛfɛ mais hakilitigi ni ko kɔrɔsibaga o de bɛ ninnu yɔrɔ ninnu ye n'o tɛ n'i kumana mɔgɔ ma ten dɔrɔn a tigi bɛ kuma kɛ ten dɔrɔn ko ko Badara ko olu le sababuya la ko Ibrahim ninnu nana ayiwa an m'o fɔ
mais an ka aladari kɛra sababu ye ka ko caman datigɛ wallahi hakabakoya bɛ adamaden sɔrɔ même Koyita ninnu bɛɛ Mali la Hashimi Goyita ninnu bɛ na wagati min na o y'a sɔrɔ fitinɛ min tun bɛ yen Mali kan Burkina Allahu akbar ngoni duwawu bɛ jaabi fitinɛ dɔw bɛ wuli i b'a fɔ ko ne ala dar ko n ta fitinɛ ka faga ja ala bɛna wɛrɛ dɔrɔn le fara kan an bɛ kulela ko Mali ɲagaminen no cɛ Niger fana y'a ta damina jani kɔfɛ belebelew le bɛna na min mina k'o dafaga ka k'o ban pewu k'a sigi k'a k'a nɔ na wallahi an ye ala dar dɔw kɛ ala ka dugukolo kan an ka bi tile kɔnɔna na n'i y'a jɛngɛ k'a lajɛ ka sigi k'i hakiliw jagabɔ ka sigi ka miiri ka ɲɛ i bɛ taa sɔrɔ a kɛbagaw man ca tuguni dɛ an san pour réussir sera k'o camanba de kɛ la ilaha illallah miliyaro wirdi aw dara la k'a fɔ k'o bɛ bɛn ayi o tɛ bɛn o e yɛrɛ de bɛ se ka bɛn ka di to yen n'o tɛ o tɛ bɛn f'an ka limaniya k'a fɔ ko dɔ kɛra ka ban f'an ka limaniya k'a fɔ ko an sera ji ma ka ban kɔlɔn sigira sɛgɛn banna ka ban sisan an ni fɛn min ka surun o de ye ji ye mɔgɔ si man kan ka sigi kɔ tugun dɛ mɔgɔ si man kan ka fari faga bɛɛ ka kan ka fari foni an ka dingɛ tɔ nin an k'a sigi k'a ban n bɛ fɛ ka mun fɔ dimanche don ntɛnɛndon su ale ni ka